Jigiya bulon na gariso. Tɛbɛli ma ŋɔni ka kelen wula. Kɔnɛre ma ŋɔni ka kelen wula. Balimaw, an bɛ foli di aw kelen kelen bɛɛ ma. An ka kɔrɔlen kanuba ni kɔrɔlen lafasabaw, an b'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, aw ni ɲankuma. Bɛɛ lajɛlen folen don ka kɛɲɛ ni aw ka waati ni a cogoya ye. Bi, an bɛ Maraka kungo, an ka dankɔrɔba dɔw fɛ yen, Samawuro Samatenkɛ, an bɛ olu de fɛ yen bi. Dɔnni jindala kon dɔw, anw ka farafinya tilebiyanfanbolo in fɛ yen bi, an bɛ olu de fɛ yen bi. An bɛ kɛrɛnkɛrɛnyana karamɔgɔ Lasi Jara, dɔw ko Nangolo ka daga tigi Lasi, dɔw ko ko Jafrɛn tigi Lasi, an bɛ ale ka sayɛlɛma yɔrɔ la. Nka ko in bonya ani a karama bɛɛ lajɛlen talen don k'a di Kalabankaw ka doni ma, karamɔgɔ Seriba. N'i y'a mɛn Lasi Jara, i ko karamɔgɔ Seriba. N'i y'a mɛn karamɔgɔ Seriba, i ko ko Lasi Jara. Dɔnni de tun ye nin fɔ fɔlɔ: bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔn ta la ani kɛ ɲɔgɔn fɛ, i n'a fɔ anw ka farafinna kɔrɔlen ye a fɔ cogo min na. Nka bi, ni Ala sɔnna ma, n'a ye nin belebele in fila sigilen ye, n'an ko ko Lasi Jara walima karamɔgɔ Seriba, an tɛna se ni ka u fila woloma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Karamɔgɔ, aw ni ne, an ka diɲɛ, an ka u yɛrɛ ɲininka, u ka u yɛrɛ kofɔ an yɛrɛ dama an ɲɔgɔn ye. Karamɔgɔ, i ni ko. Marhaba, ani ko. Nba, i dansɔgɔ. Ma. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Kalaban Seriba Kulubali. I dansɔgɔ. N terikɛ ye Jafɛrɛ Lasi ye Marika kungo. I dansɔgɔ. Mais anw ka teriya ye ani badenya de don. Dansɔgɔ. Depuis an fitinin, depuis an ma sigi nɛgɛkɔrɔ, an bɛ ɲɔgɔn bolo. I dansɔgɔ. Ka dɔnni maɲumako kɛ ɲɔgɔn fɛ. I dansɔgɔ. Ka se fɔ bi mɔ. I dansɔgɔ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. N'i y'an kɛ mɔgɔ dɔ ye, an bɛɛ kɛra an dama gun ye, ɲaman fara la. Siga t'o la. Mais ne ni Lasi, I dansɔgɔ. ni saya tɛ, foyi t'an fara dugukolo I kan. dansɔgɔ, i dansɔgɔ. Wa an jɛ ye kelen ye dɔnni bɛɛ rɔ. Ni Lasi ne kɛɲɛna min na, Lasinɛ b'o bila. Dansɔgɔ. Ni Lasinɛ kɛɲɛna min na, ne b'o bila. Mais anw fila kɔni tɛ jɛ ka kɛɲɛ ko la fiyewu. I dansɔgɔ. Ɔ, dansɔgɔ ni ko. Karamɔgɔ Lasi, i dansɔgɔ ni ko. Dansɔgɔ ni ko. Ama. Ani tan ni sisi. Ama. Ne b'aw fo fo y'a fɔ Bamakɔ. An bɛ ɲɔgɔn sen da kun ka na an ka sanyɛlɛma in na. Aw bɛɛ folen don. I dansɔgɔ. Aw ni ce ani baraji. I dansɔgɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. Seriba y'a fɔ cogo min na, anw ye basitigiw ye, an ye turabudalaw ye, mais anw y'a sɔrɔ an faw kɔ, k'a sɔrɔ an mɔkɛw kɔ. An dan ye tiɲɛ ye, fɔ n'anw yɛrɛ ma se ka min kɛ. Ne ni Seriba ta, Seriba ye musoman den ye, ne ye cɛman den ye. Bon, Ala fana y'an kanu don ɲɔgɔn na ka na fana k'an kɛ baara kelen kɛbaa ye. An kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo fo don min, fo Ala ka wele ka s'an ma don min. Bon, an bɛ baara in na, an t'a la nege la, an t'a la fɛn wɛrɛ la, an b'a la fa sira fɛ, an b'a la mɔkɛ sira fɛ. Asalamu aleykum. Ni aw bɔra ni ka aw yɛrɛ ko fɔ, i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye, bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ o la. Karamɔgɔ Seriba, yala aw sigilen don dɔnni sugu jumɛn de ma Maraka kungo yan? Aw bɛ turabu da wa, walima aw bɛ baara wɛrɛw kɛ dɔnni kɔnɔ, dɔnni dungɛ kɔnɔ, min ni turabu da tɛ kelen ye? Karamɔgɔ, i ka ɲininkali diyara n ye. N'i ye ɲininka a la, o diyara n ye, a bonyana ma. Anw sigilen don fɛn min kan Maraka kungo yan, turabu don. N'i ye dɔnni fɛn fɛn y'anw bolo, o bɛɛ ye dɔnni dunan ye ka fara turabu kan. Yan'an ka dɔnni wɛrɛ sɔrɔ, yan'an ka don basiko domini kɔnɔ, anw kun y'an ka duw de ta turabu la. I dansɔgɔ. Ka turabu da, k'a yiri bɔ, k'a saraka dɔn. Anw sigilen bɛ turabu de kan. I dansɔgɔ. Mais basiko, o donna nɔ bi. I dansɔgɔ. An b'a fɔ sisan, parce que anw ye kodɔn k'a sɔrɔ an bɛnbakɛw an'an faw, olu bɛ turabu de kan. Bon, an b'o turabu kelen kan, mais fɛn wɛrɛ minnu donna nɔ, o nangolon ka daga ani jafɛrɛ. Dansɔgɔ. O de donna nɔ, mais olu ye dunan ye anw bolo, anw fa tiɲɛw tɛ. Mais anw fa tiɲɛ ka wolo ka min sɔrɔ an ka so k'a kalan, o ye jiri ani turabu ye. Dansɔgɔ. Ani ko. I dansɔgɔ. Karamɔgɔ Lasi, farankan bɛ e bolo ka fara o kan wa? Farankan bɛ n bolo ka fara o kan. Wala, a dansɔgɔ ni ko. Seriba y'a fɔ cogo min na, o kelen don. Anw ka baara turabuda don. An y'o de kalan an ka maakɔrɔw nɔfɛ, ka yiri kalan an ka maakɔrɔw nɔfɛ. Boliko anw fɛ, soma la sugu vɛrɛ de don quoi. N'i bɛ baara dɔ la, ka fɛn dɔ jira mɔgɔw la ka fɔ ne bɛ nin na, i y'a faamu? N'i ye minɛnw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan, a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don. N'o tɛ, an ka base yɛrɛ, turabu ani yiri, ani an fana bi cɛ 30 baara. An tɛ mɔgɔ musalaka la fiyewu. An bɛ cɛ 30 baara ɲɛ 40 ma, i y'a faamu? Kuma min bɛ n bolo ka fɔ Siraba ka kuma kan, o kɔni y'o ye. I dansɔgɔ. Ayiwa, o tɛ basi ye. Karamɔgɔ Lasi, n'a o bɔra ni ka o yɔrɔnin farafinya farafasiya bɛɛ lajɛlen ye, an y'a ye nangolon ka daga tigi ani jafɛrɛn tigi Lasi, i bɛ se k'i da don o yɔrɔnin na ni ka o walawala an ye wa, walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ o la? Ani ko, parce que ni ko. A dansɔgɔ ni ko. N'i y'a mɛn ko a bɛ fɔ nangolonka daga tigi ani jafɛrɛ tigi lasi, ne lasi yɛrɛ de don, siga t'a la fewu. Ne ye jafɛrɛ ta, a mɛnna dɛ, a bɛ san dama dama bɔ, bari ne ye jafɛrɛ ta 2008 ka na bila ɲinan na, a bɛ san dama dama bɔ. O kɔfɛ, an nana ka na nangolonka daga ninnu ta k'aw fara o kan. Bon, basi minnu filɛ an bolo nin ye, n'anw ko k'o tɛ fɛn ye, an ye nkalon tigɛ. Mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo, i tɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ. I y'a faamu? I tɛ se ka bɛɛ mago ɲɛ, nka a bɛ sɔrɔ an ka kɛlen ɲani ka ca ka tɛmɛ tiɲɛni kan. Ni basi kɛɲɛna min na, an b'a dilan ni turabu ye. Ni turabu kɛɲɛna min na, an b'a dilan cɛ 30 la. I y'a faamu? Ok, o de don. O tɛ baasi ye. Karamɔgɔ Seriba, nangolon ka daga nin, i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a la wa? A bɛ nafa minnu ɲa. Karamɔgɔ, n'an ɲininka o la, n bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la. Nangolon ka daga, an bɛ se k'a fɔ nangolon ka daga den kelen dɛmɛna don. Nangolon ka daga, n'anw y'a ta, an y'a ta ta ni bi cɛ, a y'an don sɔrɔ ka tila k'an setigiya, ka tila k'an lakana. N'i ye nangolon ka daga ta, i tɛ i ka selibɛlɛya dɔrɔn kɔ, k'i ni silamɛw bɛɛ ka kan. I tɛ mɔgɔ dɛbɛli, i tɛ mɔgɔ bon, mɔgɔ tɛ se k'i dɛbɛli, mɔgɔ tɛ se k'i bon. Mais ni mɔgɔ fana dɛbɛlila, n'a ser'i ma, n'i y'a nangolon ka daga in kɛ k'a tigi furakɛ, mɔgɔ min y'a dɛbɛli, a bɛ dɛbɛli segin a tigi ma. Wa nangolon ka daga, n'an ko den kelen dɛmɛna, bɛɛ ko mɔgɔ min di don dala fiyewu k'a tigi ka maaya banna, nangolon ka daga de b'i bila i ɲangow ɲɛ. Bɛɛ bana maa minnu, bɛɛ ko daga bɛ karisa kɔ, bɛɛ ko a ta cana, ko dɔrɔkutala don, k'a tɛ se ka foyi ɲɛ tun, n'i sera nangolon ka daga tigi fɛ yen, anw fɛ yen, n'an y'a kun di daga ma, i bɛ dɔrɔku bila. Fɛn fɛn n'i ko k'i k'a bila, i b'a bɛɛ bila. Donc nangolon ka daga nafa y'o ye. Fɛn min kɔni bɛ nangolon ka daga ni silamɛya cɛ, o da ye seli ka nangolon ka daga lawudu. Silamɛya lawudu don dɛ. I tɛ walimuso kanu. Ni muso ye nkalon tigɛ ye ko cɛ tɛ fɛ, n'i y'a kanu, a b'o fa. I y'a faamu? I tɛ mɔgɔ ka fɛn sonya. N'i ye mɔgɔ ka fɛn sonya, a b'i fa. N'i ye mɔgɔ namara, a b'i fa. Wa nkalontigɛ bɔra i tɛnɛ nɔ. N'i ye nkalon kɔni tigɛ, a b'i yɛrɛ minɛ. Nangolon ka daga o kɔfɛ, a tɛnɛ fɔlɔfɔlɔ, hali an filɛ so min kɔnɔ, n'i ɲinɛna ka don ni jaba ye sisan, i bɛ seri ka bin. An y'o kɔrɔbɔ, o y'a maa caman mɛnna an bolo yan. Ka filanan, i tɛ kala mana kɛnɛ mɔgɔ ka don so in kɔnɔ. N'i donna ni kala mana ye, a b'i seri ka bin sisan. Hali ti alimiti caro kɛnɛ mɔgɔ ka don n'a mana ne ye. Donc daga in tɛnɛ ye olu ye. Ka muso ko, muso o muso n'a y'i nɛgɛ i diyaɲɛ n'i ka nafolo fɛ, k'a fɔ ko cɛ tɛ ne bolo, ne furu sara, n'i jɛra a fɛ k'a sɔrɔ i ka laɲini tɛ, a b'o muso de fa. Mais ni e de y'a dɔn cɛ b'a fɛ ka janfa, a b'e fa, a tɛ janfa fɛ. Donc nangolon ka daga nafa, anw tɛ se k'a fɔ ka s'a da la. A bɛ mɔgɔ ɲɔtigiya, kuma bɛ bin kɔnɔ, a b'i ɲɔtigiya, a b'i misitigiya, a b'i sagatigiya. Bon, buna adamaden bɛɛ ten. Nangolon ka daga kɔni, den kelen dɛmɛna don. Ani ko o tɛ basi ye. Karamɔgɔ Seriba, karamɔgɔ Lasi, ni karamɔgɔ Seriba bɔra ni ka i da don nangolon ka dagako la ka a ɲɛfɔ, a bɛ fɛn minnu ɲa o ni ka tila tuguni a tana ye fɛn minnu ye, ni a y'a sɔrɔ ni dafalan min bɛ e bolo, n bɛ tila ka i fana ɲininka tuguni kɔ, i bɛ se ka farankan kɛ o kan. Jafɛrɛ min bɛ aw bolo, a bɛ nafa jumɛn ni nafa jɔni ɲa? Voilà, Nabara ni faama, ni ye ne ɲininka o la, n b'i jaabi o la. Seriba ye daga ta in bɛɛ fɔ ka ban. Daga ko wuya t'a rɔ, mais basiko yɛrɛ ko ko mɔgɔ k'i tilen, i k'i tilen. Silamɛya nana tilenni na, basiko nana bɛ tilen na ka tɛmɛ silamɛya kan bi. Basitigi yɛrɛ yɛrɛ, i tilennen don ka tɛmɛ silamɛ kan bi. Selibaga ni silamɛ tɛ kelen. Daga ko ye tiɲɛ ye. Daga ka ko, maa tɛ se k'i da don a bɛɛ la ka fɔ. A mana min kɛ don min, i b'o de kuma fɔ. Ɲɔ ta ka kɛta ka ca. Bon, jafɛrɛnko min filɛ nin, n donna nin kɔnɔ, n b'a sidɔn kojugu. Jafɛrɛ fana ye basi ye, mais bi bi in na, caman de bɛ taa ta, i b'a sɔrɔ a kow ma dafa bilen. O tuma, o de bɛ ka logosi se jafɛrɛntigi caman ma. Bon, dɔw b'a ta, u t'a sariyaw dafa. N'o tɛ, jafɛrɛnko fana ye tiɲɛ ye, ale fana bɛ baara kɛ musalaka man ɲi, n sɔnnen don a ye. An bɛ se k'a fɔ jafɛrɛn Lasi, nangolon ka daga tigi Lasi ani karamɔgɔ Seriba, an bɛ se k'a fɔ ko maraka kungo filaninw, aw ka kumaw daminɛw kɔnɔ, a y'a jira k'a fɔ ko aw bɛ turabu da, jafɛrɛn bɛ aw bolo ka taa se nangolon ka daga ma. Ko nka ko cɛ 30 bɛ yen. Cɛ 30 ko, ni aw tun bɛ se k'aw da don o la ka o walawala an ye, a bɛ nafa minnu ɲa e bɛ adamadenya yɛrɛ fana ta nasiraw kɔnɔ, ko olu ɲɛfɔ an ye, aw tun bɛ sɔn ka di an ye kosɛbɛ. N ko Karamɔgɔ y'o yɔrɔ min fɔ, i ni ko i dansɔgɔ. Cɛ 30. Cɛ 30 b'an bolo, an m'a baara. Cɛ 30 yɛlɛma yɔrɔ ka ca, mais karamɔgɔ, cɛ 30 somaden ka ca tan ye. N'i ye somaw sirannen an ye, cɛ 30 ye ɲɛta ni kɔta de ye. A bɛ min ɲa dɔnnibaa mɔ, ni m'i janto, a b'a ca i mɔ. Cɛ 30 wana cigilama kɔ man jan dɛ. N'i y'anw de don, anw donnen ye cɛ 30 domini kɔnɔ, diɲɛ ko o kɔrɔ, o b'a sɔrɔ a dan tɛmɛna wa. An tɛ don a domini kɔnɔ, diɲɛ foyi yɔrɔ ko b'an kɛɲɛ, hali n'a kɔ bɛ kɛ min ye. Ka cɛ 30 ye kɔ ni ɲɛ de ye. A bɛ taa ɲɛfɛ, a bɛ taa kɔfɛ, a bɛ cani min kɛ maa kan, a b'a cani k'a tigi kan. Donc cɛ 30, a b'an bolo fo a yɛlɛmacogo 9. A yɛlɛmacogo 9, kelen o kelen, a bɛɛ n'a ɲama don, k'a tɛ kan foyi la. A bɛ ɲuman kɛ, a bɛ juguman kɛ. Ka adamaden don dala sugo ni duguya cɛ, cɛ 30 don. Mais k'i t'i jaro, k'i ni tigɛ sugo ni duguya cɛ, cɛ 30 don. K'i t'i jaro, diɲɛ bɛɛ ko karisa karisa, k'i ni tigɛ, cɛ 30 don. K'ale tɛ dɛsɛ foyi la, maa si tɛ dun kan k'i bɛ dɛsɛ ko la. Mais n'i ye somaw pane ye kunna, moriw pane ye kunna, mɔgɔw a kɛbaa wanɛ dɔgɔyalen don k'a kɛ kelen kelen, a ɲangata de don. Donc n'i ye cɛ 30 ko ɲininkali kɛ, anw m'a domini kɔnɔ, a yɛlɛmacogo b'an bolo fo 9. Wa 9 in, kelen o kelen, a tɛ ban foyi ma, a tɛ dɛsɛ foyi la. Mais an bɛ don a kɔnɔ ko min nɔ, a b'a sɔrɔ o koba ye dɛ. Ani ko i dansɔgɔ. Karamɔgɔ Lasi, ni farankan min tun b'i bolo ka fara kan. Voilà, dansɔgɔ ni ko. Karamɔgɔ Seriba y'a fɔ cogo min na, n'o ye ne terikɛ Seriba ye, a ye kuma min fɔ, wulibali don. Cɛ 30 ka fantan kɛ faama ye, yɔrɔnin kelen don. Cɛ 30 ka fɛntigi kɛ fantan ye, yɔrɔnin kelen don. Maa ko ko min ti kɛ k'a kɛ un coup, cɛ 30 de b'a kɛ. Maa ko ko min bɛ kɛ k'a bali fana, ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ, cɛ 30 de b'a kɛ. Mais a n'a kow don, a n'a kow don. N'o tɛ, cɛ 30 b'an bolo, an b'a baara. An y'a sɔrɔ sɔrɔ cogo min na, an b'o dɔn. Bari maa, n'i bɛ ko ko la, i b'a ɲɛɲini ka se de. N'i y'a ɲɛɲini ka se, i bɛ se ka kuma a kan. Kuma in bɛ yen, o de filɛ nin ye, voilà. Ni an bɔra o la, marakakungo filaninw, an bɛna ɲininkali tɛnku aw la. An bɛ sanyɛlɛma min na nin, nafa jɔn de bɛ a la? A kɛkun ye mun ye? A bɛ mun nafa yɛrɛ fana lase jamana ma? Karamɔgɔ, ne y'a ɲininka o la, nabara faama ma ɲininka foyi la ni tiɲɛ tɛ. Sanyɛlɛma nafa, a tɛ se ka fɔ k'a ban. Anw ka nin sanyɛlɛma in kɔnɔ, an bɛ baaraw kɛ mɔgɔ ye 100 000, an b'a di mun ma 400 sanyɛlɛma in don. O y'a nafa dɔ ye. Bon, dɔnnibaa ka sanyɛlɛma, sarakati de don dɔnnibaa n'i kɔ n'i ka basiw bɛɛ lajɛlen mu. I bɛ nin jama min ye yan k'a wele k'u ɲɛnajɛ, k'u dumuni, cani tɛ dɔnnibaa ma dɛ. Dɔnnibaa o dɔnnibaa, n'i banna sanyɛlɛma ma k'e tɛ sarakati bɔ sanyɛlɛma o sanyɛlɛma, walayi, i ka dɔnni, i b'a nɔ y'i kɔ la. Dɔnni a ɲama ka ca dɛ, mais a ɲama gɛnsira ka ca dɛ. Sanyɛlɛma in, a nafa tɛ se ka fɔ ka s'a dan la abada. Fantanw bɛ yen, se foyi t'u ye ka baara kɛ anw fɛ. Sanyɛlɛma in kɔnɔ, u bɛ na, u jigi bɛ tugu. O y'a nafa dɔ ye. Ni sanyɛlɛma in tɛ, n'i ko dɔw kana ka na baara kɛ, an tɛ ɲa rɔ. Donc sanyɛlɛma in nafa jamana yɛrɛ kɔnɔ, nafa min fana b'a la, anw ka sanyɛlɛma in, n'a daminɛna jamana kɔnɔ, an b'a daminɛ masakɛw la, k'a daminɛ fɛnw la, an b'a bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ ji di jamana ka ɲɛtaa n'a ka hɛrɛ la. San o san, n'i ye jamana soma bɛɛ lajɛlen jɛra k'o kɛ, Ala bɛ dɔ dubabu minɛ dɛ. Donc sanyɛlɛma nafa tɛ se ka ban. A nafa bɛ se anw yɛrɛw mɔ, ka se du mɔ, ka se an ka duguw mɔ, ka se an ka kabila mɔ, ka se jamana ma, wa a bɛ se diɲɛ mɔ. I dansɔgɔ ni ko. Karamɔgɔ Lasi, ni farankan min bɛ ale fɛ, a ka o fara kan. Dansɔgɔ ni ko. Seriba y'a fɔ cogo min na, a ɲɛna, a tɛ tɛmɛ fo ka tɛmɛ nin kan. Voilà, o kɔni de don, ok. An bɛ foli di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka aw fo. Nin tun ye Bakari Sangare, namara fama. N tun bɛ maraka kungo filaninw fɛ yen. Sinjiw dɔnnibaw, olu de farala ɲɔgɔn kan ka hakili kɛ kelen ye ka diɲɛ ko la. An b'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ko, aw dansɔgɔ.